مثلي عين كرام على الأيام إيجاد مثلي عين كرام على الأيام إيجاد مثلي عين كرام على الأيام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحل الزواج وحرم الصفاء، والصلاة والسلام على القائل الزواج سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني، أو كما قال، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تيفي لا جبو أمبوفون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جمكا حكم كنا لا نوي دين برو مي جمكا ينابي وليك سكرم وما أنيكا كرمو بسم الله ولا سكا برو كيني وي دين كنا فنونا. أنكر مو السيد الشريف عثمان مدان هذه ترى كلا يني أني أكاي يمريا كان كنا لا أمولا كسي أنكر مو ما كوديفار جمالا كان كرنيانا أبيجان ولا سكا برو كيني وي دين كنا فنونا بي أم بسم الله لينو أنا تشغر وافي أني أنا كرمو نوي الشيخ الإمام بكري كوناتي. الإمام بكري كوناتي نيا توفو كوديفارنا لاميني بيلا ما تي من دوغلينو دين بارا حكم كنا لا Trècheville Misri ba o almamindo o almami ko tomba mi be Côte d'Ivoire ko na no kozimi o manyemo do fana do ani abina je ka baroke dine kuno fundo la yene anga do anga baroko no ambe anga ci warba fo ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anfa ambi fuki wala nyimano am bismillah anika wati do di amma ika wati konnala ame feka boroke femi gabi oyi haramadiya talandoy no furui ni ame haramadiya reka bugu haramadiya reka wasa furuli do ala mi furu kula ala ke mi furu kula sallallahu alaihi wa sallama ama fe ika amblasira ni odowe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. الحمد لله. مبالا فو كالا ولمالو. أيوة إن شاء الله أمين أنغا موضوع فأمي منك ويفروي فرو الله تعالى سبحانه وتعالى على كفال القرآن باكونا الله تعالى مسيكورتنا كهركشا أكو ومن آياته قال الله تعالى كبكو كودولا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. الله تعالى سبحانه وتعالى أكان يرفر مصبو أن يرلا نوي أنف آدم عليه السلام أني أنبا هوا الله تعالى كأنبا هوا وكبو أنف آدم غركلا الله كأكم كسو كأكفر مصوي ولا الله تعالى كل تسكنوا إليها منا أن يسفر النبي سكا كأمي مفا أمي بسري نام بسري لبام أبي أنغا دينا تي فنا كو فنا سبتي على كو كي وجعل بينكم مودة ورحمة على كو فرني كونو على تعالى كو كانو أني هنا على كو بلا فرنيون فلاو نيون تي على تعالى سبحانه وتعالى أكو إن في ذلك أكو نمين فلاني لآيات كبكو كولو لكم يتفكرون مغوي مغمو نوبي تغسي مو بميري نامي سيغت الله تعالى كما الله تعالى سبحانه وتعالى بافني آية دولا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الله تعالى بكم أنا أدم دو ما يروننا كفوقا أن يسرى على الله تعالى parce que ni furu kɛla furu ye ala ɲɛsiranya b'a kɔnɔ. Ni adamaden ka furu kɛ a b'i bila ala ɲɛsiranya kan mun a bɛ n'i tanga ka bɔ kɛwale jugu ma. Baara jugu a b'i tanga an n'o baara jugu ma o ye jɛniya ye. A b'i tanga bɔ kɛwale jugu ma Alahu Taala bani bɛ min ma n'o ye jɛniya ye. Ka d'a kan jɛniya bɛ fɛn min se mɔgɔ ma an bɛɛ b'a dɔn jɛniya bana b'a la Ala k'an kisi a ma n'o ye sida ye bi. Fila ma sɔrɔ a la. Fila yɛrɛ fana tɛna se ka sɔrɔ a la puisque Alahu Taala y'a iqabu la ka jangata lo a y'a punition o fana k'i to jɛniya fana na
n'i ye nafolotigi Allahu Taala fana b'i daraja bi i ya daraja bi tiɲɛ complètement i ya nafolotigiya i tɛ se nafolotigiya la n'i yɛrɛ fana tɛ nafolotigi fana n'i ye baara fana kɛla o jɛniya ye kɛwale jugu ye Ala tɛ harijɛgɛ d'i ma a bɛ harijɛgɛ nɔgɔ a sabanan ye juma ye Ala bɛ n'i si tigɛ parce que a laban ye mun ye si ban de y'o ye parce que a bana i tɛ se ka bɔ a la donc Allahu Taala subhanahu wa ta'ala Ala ka furu bila adamadenw cɛ ani muso munna an ye se ka sabati an ye se ka Allahu Taala ka min fɔ an ye se ka taa o kan n'o ye furu ye o furu fana n'an ka furu fana filɛ furu ye alabato dɔ don a ka bon kosɛbɛ puisque Allahu Taala subhanahu wa ta'ala Allahu Taala a ka furu an fa Adamu ni an ba Hawa o furu ma si dumakolo kan Allahu Taala k'a si sankolo lale k'a lɔn furu fana a bɛ mun yira na ni adamaden donna furu kɔnɔ ka furu kɛ Allahu Taala b'i cadre le kɔrɔta a b'i bonya a b'i dɔ fara i daraja kan donc ni furu min filɛ an bɛ kuma na Rasul sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ an ɲɛna fana ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu al-basar wa ahsan lil-farj man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija Rasul sallallahu alaihi wasallam a bɛ kuma na ni hadisa sinman na k'an ladi fana ko ni mɔgɔ min bɛ se ka furu kɛ i ye furu kɛ kamalen dɔ ye ka furu kɛ n'i bɛ se ka furu kɛ i ye furu kɛ a ka ɲi Rasul sɔrɔ ko furu bɛ kɛ mun kɔsɔn a bɛ se k'i ɲɛ jigi o kɔrɔ la i ya filɛli a b'a surunya a b'i ya filɛli surunya ka bɔ walimuso filɛw ma ka bɔ haramu filɛw ma n'a fana fɛnɛ ni i ka furu fana kɛ a bɛ mun kɛ tuguni a b'i tanga ka bɔ jɛniya ma o la Rasul sallallahu alaihi wasallam a nana fɔ ni mɔgɔ min ma se o tuma i ye sun don ni ka sun don a b'i asawa nɔgɔya donc Rasul sallallahu alaihi wasallam n'an taara a ka sira fɛ an bɛ Allahu Taala sɔrɔ ate kumana comme Ala ko kɔrɔnaba kɔnɔ subhanahu wa ta'ala wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha Rasul sallallahu alaihi wasallam kuma o kuma fɔ Allahu Taala bɛ bɔ wahyu la bɔ Allahu Taala yɔrɔ Ala b'a fɔ an ɲɛna Rasul sallallahu alaihi wasallam a k'an ladi furu la mais n'an nana filɛ bi furu yɛrɛ n'an bɛ kuma an b'a fɔ furu nasɔn ka ca bi furu nasɔn ka ca Ala y'an kisi a dɔw ma o ye juma ye bi b'a ye bi diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi Occident bɛ yɔrɔ min na bi o kɛlen bɛ ka cɛ ani cɛ o bɛ furu la o bɛ cɛ ni cɛ furu o ye furu dɔw ye mais Allahu Taala subhanahu wa ta'ala Ala ka manton dɔw halaki o la n'o ye Nabila Lutu ya mɔgɔw ye a nana kɛ fana muso dɔw ni musow fana bɛ furu o fana Ala silamɛya m'o fɔ o fana kɛlen bɛ tɔn dɔ ye bi diɲɛ kɔnɔ bi faamaw yɛrɛ kɛlen bɛ ka o supporter bi k'o dɛmɛ mun na nafolo b'o bolo u bɛ o ko sira jugu dɛmɛ dɔw yɛrɛ fana bɛ bi olu muso cɛ fila u bɛ muso kelen furu o fana bɛ fara bɔ jamana na mais Allahu Taala subhanahu wa ta'ala Ala ka min fɔ an ɲɛna o le ye cɛ ani muso Ala ka fɔ ko kuma y'a fɔ aya nin na Allahu Taala ko wa khalaqa minha zawjaha Allahu Taala ka a furumuso bɔ a yɛrɛ la o kɔrɔ le cɛ ani muso de ka furu donc na an furu ni furu kɛla Allahu Taala subhanahu wa ta'ala furu ni kɔnɔ Allahu Taala bɛna den barika n'o di o la an ye lɔnni kɛbagaw dɔ b'a fɔ an ɲɛna ko azawaj harfu wɔɔrɔ mais ni ka alifu bɔ a la ka kɛ zawaj a bɛ kɛ harfu naani u b'a fɔ an ɲɛna ko furu ni a zina ko dirike don dirike min bɛ furu ɲɔgɔn filaw cɛ ɲɛ parce que n'a ka furu kɛ ka ban a bɛ kuma a ka furu dirike don a la donc ni furu dirike don a la ka ban alhamdulillah i b'a ye ni mɔgɔ wɛrɛ k'a ye a b'a masiri puisque dogo t'a la tuguni a bɛ mɔgɔw ɲɛfɛ an b'a fɔ ko karisa ni karisa bɛ furu n'o furu nin kɔnɔ wawu min b'a kɔnɔ alwalad Ala bɛna den mun d'a ma furu nin kɔnɔ o denw ye halala denw ye parce que ni furu ma kɛ den bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ɲɛmɔgɔden don an b'a fɔ cogo min an ka kan na den ni bɛ yɔrɔ min na sariya t'a lɔn parce que a tɛ se ka sariya ta siraw kɛ halaladen o de sabatinin don alifu min b'a kɔnɔ ulfa parce que furuɲɔgɔn fila Ala b'o tin don ɲɔgɔn na o ka di ɲɔgɔn ye maintenant ji min b'a kɔnɔ jamal a ye cɛ ɲɛ a b'o cɛ ɲɛ parce que dogo ko t'a la n'a ka ɲɔgɔn yɔrɔ o k'a lɔn ko karisa hali ni kelen don u b'a fɔ ko karisa furunin don furu ye cɛ ɲɛ dɔ de ye a bɛ cɛ ɲɛ i adamadenya la a bɛ muso fana cɛ ɲɛ adamadenya la donc Rasul sallallahu alaihi wasallam a ka ladilikan caman d'a ma furu la ani fana b'a fɔ ɲɛna komi an b'a ye bi fana bɛ se ka ladilikan mun di an balima dɔw bɛ na furu dɔw la bi silamɛw don mais peut-être a ka ca la u m'a faamu olu bɛ kɔn ka taga furu kɛ mairie la u bɛ taa furu siri mairie la furu kɛ bon mairie bɛ kutuba yɛrɛ ka fɛn bɛɛ yɛrɛ donc silamɛw don n'o bɔra o la ka ban o tɛ silamɛya furu siri i m'a ye o tɛ silamɛya siri normalement an ka sariya la fo an balimaw ladi ni furuɲɔgɔn fila an n'a bɛ fɛ k'a mako ɲɛ intérêt ko la a bɛ ka furu kɛ a dɔ bɛ ka commencer yɔrɔ jumɛn a b'a commencer Allahu Taala ta la Allahu Taala ka min fɔ Rasul sallallahu alaihi wasallam a nana ni sira min ye k'a fɔ cɛ ni muso ni a bɛnna kelen ma a diyala ɲɔgɔn ye
n'a sera bangebagaw ma waliyu nana kana ka kɛ seerew ye ka ban ka seereya filaw ta ka sigi ka silamɛw wuli ka furu siri ka kutuba yɛrɛ o le ye furu ye o le ye silamɛya furu ye donc n'o kɛla ka ban a bɛ se sisan ka taa mairie la ka taa furu état ya furu siri n'a mako la donc an bɛ fana ko muso k'o fana fɔ an balimaw ɲɛna ani ladilikan mun fana bɛ bi an bɛ se ka taa yɔrɔ jan fana tugun parce que an ko dɔ b'an sɔrɔ an balimaw b'an wele k'a fɔ an ɲɛna k'an ye kuma kan puisque an balimaw mun bɛ farajɛ jamana na olu caman bɛ yen n'o taara o tɛ fɛ ka farajɛmuso ninnu ta munna diinɛmusow tɛ o bɛ fɛ ka mun kɛ o bɛ fɛ ka an balima minnu ta balimamuso mun bɛ yen o bɛ fɛ k'olu ta munna silamɛw no mais n'a nana kɛ wagati dɔ nana kɛ n'o nana ka na an balimamuso ninnu furu ni sigi nana ka na ni balima cɛ nana lɔ ko hɛrɛ bɛ muso nana lɔ ko hɛrɛ caman bɛ cɛ bolo a bɛ mun kɛ a bɛ na ni kungo dɔ ye ka bin cɛ kan n'a ka bin cɛ kan i b'a ye gouvernement français bɛ mun kɛ a bɛ na sanction dɔ bila cɛ kan a b'a fɔ ko cɛ ɲɛna k'a ye bɔ bon kɔnɔ ka muso n'a den to yen bon an ɲɛ b'o fana na bi a kɛlen bɛ k'an denmisɛnw caman bɛ yen farajɛ jamana na a kɛlen bɛ k'o caman jatigɛ puisque olu k'o tɛ fɛ ka tubabumusow furu mais u b'an balimamuso mun fana furu la furu kɛlen bɛ fɛ komi nata u b'a kan ka olu mako sa parce que n'a kɛla ni sanction bila dɔw kan sanji 10 a tɛ maga ka salaire la a bɛ muso balo ka den balo donc o yɔrɔ fana f'an y'an hakili t'o la komi rasul sallallahu alaihi wa sallam a yɛrɛ bɛ kuma an fɛ min na a ko tunkahu mar'a li arba'in donc muso de bɛ furula fɛn naani de kosɔn a bɛ furula fɔlɔ min kɛ li maliha mɔgɔ dɔ b'a furu ko nafoloba bɛ muso fɛ dɔw b'a furu li hasabiha dɔw b'a furu muso danbe k'a bɛ bɔ famille ba la danbe la dɔw b'a furu fana wali jamaliha dɔw b'a furu ko muso cɛ ka ɲi mais rasul sallallahu alaihi wa sallam dɔw fana ko di a b'a furu li diniha a ka muso ka diinɛ kosɔn rasul sallallahu alaihi wa sallam a bɛ dali kan nɔ a ko di fasfar bi zati din tarbat yadak rasul sallallahu alaihi wa sallam a ko a bɛ adamadenw a bɛ silamɛw ladi i bɛ furu kɛ tuma o tuma i ye silamɛmuso furu diinɛmuso furu munna diinɛ ni jogo de b'a kɔrɔ adamaden bɛ tagama cogo min na adamaden bɛ ji min cogo min na i b'i ya ɲɛnamaya kɛ cogo min na i bɛ furu kɛ cogo min na i bɛ denw sɔrɔ den lamɔ cogo min na a ka ko bɛɛ fɔ a kɔnɔ o de rasul ko fasfar bi zati din ko tuma muso furu silamɛ diinɛmuso ta ni k'o ta Alahu taala bɛ barika don i ka kow la donc an balima mun bɛ farajɛ jamana na olu y'a ŋaniya ye min ye o y'a laɲini fɛn min ye o de ye nin ye ka furu kɛ munna an balimamusow furu mais n'a nana kɛ ko bi janfa dɔ la ko la a kɛlen bɛ ka caman bila bi u bɛ taa ka taa nansaramusow furu munna o la n t'an ka musow la dɔw b'a ta yɔrɔ la dɔw fana bɛ taa ni musow ta fana farajɛ jamana donc an b'o ladilikan fana di an balimaw ma vraiment ni o ye sabari an balimamuso mun bɛ farajɛ jamana na ani mun bɛ diɲɛ fanw na o ye sabari ka furu mun bɛ kɛla o ye furu danbe o y'a tanga o kana fitina di cɛ ma o kana fana kana kɛ sababu ye cɛ ka sɛgɛ min kɛ k'a diɲɛlatigɛ tiɲɛ donc an bɛ o ladilikan di ni furu fana kɛla an ka min fɔ a la fana furu fana na wajibi dɔw fana bɛ muso kan fɔ muso dɔ ye ka taa n'o wajibiw ye o wajibi ye jumɛn ye at-ta'atu fil ma'ruf muso n'i furula ka ban i donna cɛ fɛ bon kɔnɔ i dɔ ye ka mun kɛ i dɔ ye ka cɛ labato tiɲɛ kan ala sara kan n'a k'i bila ko min na n'ala ko don i dɔ ye k'o ala ko i dɔ ye k'o kɛ i tɛ dɔ ye ka ban k'o baara kɛ a kana kɛ ala kuta ye n'a k'i bila ala kuta kan i bɛ ban mais n'a k'i bila fɛn kan ala bato sira dɔ kan min tɛ don Alahu taala gaso la i dɔ ye k'i cɛ labato i dɔ ye k'a bonya i dɔ ye k'a ka fanuw ko i dɔ ye k'a ka i k'i hakili to a y'a nafolo la i dɔ ye k'i hakili to a ka kɛnɛya la i y'a kɔrɔsi dɔɔni dɔɔni komi i den don n'a k'i bila baara mun fana na i dɔ ye k'o baaraw kɛ i tɛ dɔ ye k'a fɔ n tɛ se nin na o fana b'a la cɛ fana muso fana dɔ ye ka mun kɛ fana a filanan ye jumɛn ye hifzu malihi wa sawnu irdihi ka cɛ fana y'a nafolo k'a tanga ka hɛrɛ ye fɛn o fɛn ye k'o tanga muso cɛ fana ka danbe k'a ka danbe fana cɛ y'a danbe ka cɛ ka danbe sutura o la an bɛ kuma yɔrɔ nin na fana parce que ko caman bɛ bi furu bɛ yɔrɔ min na bi an balimamuso caman furu yɔgɔyɔgɔnin bɛ bi parce que munna a bɛ sɔrɔ la portable m'an bolo bi o fitina de bɛ an balimamusow kan bi diɲɛ kɔnɔ caman furu tiɲɛna Abidjan yan cɛmanw kosɔn an b'a fɔ parce que muso dɔw bɛ yen bi u bɛ portable b'u bolo bon vraiment jogo o ma taa ni jogo ɲɛnama ye u bɛ message ci ɲɔgɔn ma cɛ dɔw nabɔ message ko kalama a kɛra sababu ye ka furu tiɲɛ puisque i bɛ furu la mɔgɔ wɛrɛ ya message dɔ bɛ ya portable la SMS ninnu na a tigi b'a la k'a fɔ ko ale bɛ santé ko kɛnɛya ala k'o d'i ma bon ka ban ka amuru kuma fana fɔ a la bon cɛw nana nin o nana ye ko minnu a tɛ daga cɛ caman nana fɔ vraiment olu yafara muso ma ni ko nin kosɔn donc daw don la dɔw la a ma se ka ɲɛ mais an b'a fɔ bi fɛn min yɛrɛ ye a juguman ye o ye portable ye muso ye sabari
ni portable ni bɛ se k'i mako ɲa la k'i balimaw wele k'i faw wele walima k'i dɔgɔw wele mais a kana kɛ sababu ye k'i ni mɔgɔ dɔ kun bɛ yen ka kɔrɔ a bɛ don contact la cɛ dɔ bɛ don contact i furucɛ t'o ye tuguni i bɔla de i na don mɔgɔ dɔ y'a furu le kɔnɔ i dɔ ye ka dame bonya parce que n'i ka turon kɛ e bɛ message nin kɛra laban bɛ na laban mun a bɛ na laban tiɲɛni ma bon ni cɛ min bɛ message lancer ele man ye n'ale kele cɛ ni cɛ ye ɲɔgɔn fɛ a t'a jate ça b'a filɛ mɔgɔ kolon de ye parce que a bɛ miiri ko ale ka fisa ni cɛ ye bon o dun fana bɛ cɛ y'a dame fana tiɲɛ cɛ lɔyɔrɔ i ma cɛ lɔyɔrɔ d'a ma donc an b'an balimamusow ladon o la ni cɛ fana kana fɔ fana tuguni ko muso kana bɔ a y'a bon na ka taa yɔrɔ wɛrɛ a ye dɔ ye k'a fɔ a y'i sigi bon kɔnɔ ni ko dɔ bɛ yen k'a bɛ taa a baara o la ni cɛ ko sabari i sigi kana taga muso ye sabari a y'i sigi voilà k'a fɔ ko n facɛ k'an wele ou bien n bamuso k'an wele walima an bɛ taa tɔn nin na ou bien an bɛ taa ɲɛnajɛ nin na n'a ma ban cɛ ma cɛ y'a fɔ ko i sigi kana taa muso dɔ ye ka i sigi parce que o ye labato dɔ ye kana fɔ i bɛ bɔ i yɛrɛ k'i sago kɛ o fana n'o fana kɔfɛ fana tuguni ni cɛ fana ni cɛ nana k'a fɔ ko karisa bɛ yɔrɔ min na nin ye ni cɛ nin n tɛ fɛ a ye don n ka bon kɔnɔ parce que an bɛ kuruko minnu kɔnɔ a kɛra cɛ la cɛ dɔ bɛ yen a sigila sani a b'ile furu ka don a ka mɔgɔ dɔ ye jogo t'a la a b'a fɔ ko karisa min filɛ nin ye n tɛ fɛ ko karisa ye don n fɛ bon kɔnɔ munna parce que a jogo man ɲi donc muso fana dɔ ye k'a lɔn cɛ nin cɛ ka min fɔ ɲɛna dɔ ye k'a labato parce que karisa tɛ dɔ ka don ne yɛrɛ ka bon kɔnɔ n cɛ k'a fɔ walima terimuso dɔ b'i bolo karisa fɔ ko i terimuso nin filɛ nin a man di n ye donc muso dɔ ye k'a sɔn o fana ma k'a fɔ n cɛ k'a fɔ ko an ye an fila ka teri a man d'a ye a bɛ se ka ɲɔgɔn fo mais ka sigi ka barow kɛ ka kow kɛ ni cɛ min tɛ bɛn cɛ ma muso dɔ ye k'o kɛ o ye ladilikan fana an bɛ se ka min fana di bon an b'a ye fana a ka ca la rasul sallallahu alaihi wa sallam a bɛ kumana muso a bɛ kumana bɛ hadisa la a ko de khairu nisa ko muso bɛɛ la sɔn hɛrɛma ye jumɛn ye alati idha nazarta ilayha suratka ni ka muso min ni k'a filɛ a b'i nisɔndiya o bɛ sɔrɔ mun fɛ ni muso k'a cɛ labato ka ɲɛ cɛ ko a dan ye a danna ye cɛ ko a bila ye a bila i muso bɛ diya i ye ni muso diya i ye i bɛ kɛnɛ ma i bɛ fɛ ka don ka di k'i kɔrɔtɔ ka don bon kɔnɔ nisɔndiya b'a la n'i donna fana i bɛ don ni nisɔndiya ye parce que i k'a lɔn muso juguman don muso min don a b'i labato la muso min a sɔnni i ka ko ma donc a b'i nisɔndiya rasul taara yɔrɔ jan tuguni wa idha amartaha ata'atka muso min ni k'a bila ko karisa nin kɛ a b'a kɛ karisa kana nin kɛ a b'a lalɔ o muso n'o fana kɛra n'o b'i ka furu kɔnɔ n'o kɛra furumuso ye a bɛ diya i ye puisque a b'i labato foyi man di adamaden ye fo bonya i dɔ ye ka mɔgɔ min bonya n'i k'o tigi bonya a bɛ bonya bɛ diya a bɛ bonya fana kɔsegin i ma donc n'i muso ka i lɔyɔrɔ lɔn k'a fɔ karisa nin man di karisa nin ka di karisa ye karisa a ko n ye nin kɛ n bɛ nin kɛ a ko n kana nin kɛ n t'a kɛ wala i bɛ ko de i cɛ ye parce que tuma bɛɛ a bɛ fɛ ka ɲɛ la i kan parce que i ye muso de muso min bɛ furu labato rasul sallallahu alaihi wa sallam a b'a fɔ fana cogo wa idha ghibta anha hafizatka muso min don fana ni k'i kɔ don a ma tuma min na n'i tɛ yen tuma o tuma i t'a don o kɔnɔ muso nin bɛ i tanga a b'i tanga yɔrɔ min fi nafsiha wa malik donc a b'a yɛrɛ tanga ka bɔ jɛnɛya ma a b'a yɛrɛ farikolo tanga a bɛ kɛwale jugu a b'o bɛɛ bɔ yen a b'o tanga ka bɔ a bɛɛ ma a fana taara i tila ka fɛn mun fana t'a bolo hɛrɛ fɛn mun t'a bolo nafolomafɛnw na ani nafolo la muso nin a b'a bɛɛ fɛn kɛ muso nin bɛ a bɛɛ tanga o de ye muso ye muso min bɛ la furu labato o de rasul sallallahu alaihi wa sallam a bɛ kuma o kuma fɔ kuma barikani ninnu o de an bɛ segin ka taa fɔ n ya imam ma n'o ye khalifa ye ali ibn abi talib karamallahu wajha ale kumana a bɛ aya min fɔ rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ali ala utara jɛnba ma ala ka cɛ min tanga ka bɔ jubatu ma n'o ye rasul sallallahu alaihi wa sallam rasul a dɔgɔnin no a bilancɛ lo fana mun a denmuso n'o ye an ba ye fatimatu zahara o furucɛ lo ale ko bɛ aya nin fɔ rabbana atina fi dunya hasana a ko yanti ala utala an b'a ɲini i y'an sɔn diɲɛ kɔnɔ muso ɲɛnama na wa fil akhirati hasana kiyamalon fana n'an tɛ ala utala sɔn n'an donna alijinɛ kɔnɔ alijinɛ musow d'a ma wa qina adhaban nar an kisi ka bɔ muso jugu ma sayyidina ali karamallahu wajhahu a ka nin kuma nin fɔ parce que k'a lɔn muso jugu ani jahanama bɛ kan parce que ni muso jugu b'i bolo ka ban i ya hɛrɛ bɛɛ bi tiɲɛ a b'i ka nafolo tiɲɛ o ye kelen ye a b'i balimaw a b'i balimaya tiɲɛ o ye fila ye a bɛ kɛ sababu ye fana ka dɔrɔru fana s'i ma a bɛ tɔɔrɔya dɔ s'i ma mun na ni hakili ma sigi bon kɔnɔ i bɛ tagama i kunfɛ tuma dɔ muso bɛ se ka t'i sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye k'i diɲɛlatigɛ bɛɛ tiɲɛ i ka baara da dusukasi b'a bɛɛ tiɲɛ donc ala ta'ala dali muso jugu ala ta'ala k'an kisi a ma o lo an bɛ taa n'an ka kuma ye tuguni an b'a ye fana balimamuso dɔw bɛ yen hala ka haku dɔ bila furu bɛ kɛra fɛn min kɔsɔn o ye alisimta ka dagamu ta ni muso y'i mako b'a la tuma min na mais an bɛ muso caman ye ni cɛ k'a fɔ a ɲɛna k'a bɛ gbɛrɛ a la a bɛ ban
a bɛ sɔrɔ mun fɛ parce que muso dɔw bɛ yen ni olu tɔnw nana sigi a b'a fɔ cɛ ko sanga wuli ni sanga di yan cɛ bɛ ban cɛ b'a fɔ ko se tɛ n ye walima a b'a fɔ cɛ n bɛ fɛ ka nin kɛ n bɛ fɛ ka taa ɲɛnabɔ yɔrɔ nin na cɛ b'a fɔ tuma dɔw n tɛ fɛ y'i taga walima a bɛ na ni ko dɔw ye min tɛ bɛn cɛ b'a fɔ ko n tɛ sɔn nin ma n'o kɛla ka ban i b'a ye muso dɔw bɛ yen u ka farin u bɛ i lɔ yɔrɔ la ni cɛ ka bɛ so o ma sufɛ u b'a fɔ k'o tɛ sɔn u bɛ cɛ haku u bɛ ban ma ko t'a di munna b'a fɔ parce que i banna ka nin kɛ n ye olu fana tɛ n yɛrɛ ye donc an b'an balimamusow ladiya la rasulu sallallahu alaihi wasallam a dun y'a fɔ a ka hadisa la a ko muso o muso n'i cɛ mako seli i ma tuma min na n'a k'i wele k'a bɛ se i ma n'i banna mali kan ko ni cɛ dimina Alahu Taala subhanahu wa ta'ala Alahu Taala bɛ mɛlɛkɛw bila mɛlɛkɛ n'u b'i danga fo ka taa se dugubɛ ma ni mɛlɛkɛ dun b'i danga la o kɔrɔ Ala de b'i danga la donc an b'an balimamusow fɔ ni den fana muso o muso fana b'o fana kɛ e cɛ mako b'e la i bɛ ban e de b'o la k'i ka diɲɛlatigɛ ye ni Alahu Taala bɛ na denw d'i ma don o don Alahu Taala fana bɛ den dɔ d'i ma min fana bɛ a juru sara i la o la n b'a ye an b'o fɔ tuma caman furu nin de kɔnɔ microbe cayala furu kɔnɔ microbe cayala furu kɔnɔ dɔrɔmidenw cayala furu dɔw kɔnɔ dɔrɔgitalaw cayala munna a bɛ sɔrɔ mun na parce que a bɛ sɔrɔ cɛ muso ka tɔɔrɔya min bila cɛ kan nin ye a ma bɔ a sara a ma cɛ haku d'a ma cɛ dusu kasi nin don ni den min nana o den fana bɛ i fana dusu kasi kɛmɛ tu den tu dan i ka juru min don o juru fana bɛ sara donc o de ye an balimamuso an b'o ladi o la kosɛbɛ puisque rasul sallallahu alaihi wa sallam a ka tagasiraw fɔ an ɲɛna ni cɛ n'i bɛna se muso ma tuma min na i y'a fɔ bismillah allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana Alahu Taala a bɛ baara daminɛ ni Alahu Taala an bɛna baara min kɛ an b'a daminɛ Alahu Taala ta baraka kɔnɔ yan tigɛ Alahu Taala n bɛna jɛ ni muso nin ye n b'a ɲini Alahu Taala fɛ i ye sitana ma yɔrɔ ma jɛ an na i ye sitana fana yɔrɔ ma jɛ an bɛ nana fɛn min sɔrɔ donc rasul sallallahu alaihi wa sallam a ko ni den sɔrɔla o kɔnɔ ko Alahu Taala ko sitana tɛ s'a la fiyewu donc muso min dun bɛ i bɛ kɛlɛ kɛ cɛ fa ye tɔɔrɔ de ka sɔrɔ i bɛ sɔrɔ k'i yɛrɛ d'a ma bon o b'a hakili bɛ jigin haya kɔ a tɛ jigin a kɔ ala bɛ na kɛ denw bɛ na sɔrɔ o kɔnɔ a bɛ na sɔrɔ dusukasi la ni den bɔla den bɛ sira wɛrɛ ta o kɛra rasul sallallahu alaihi wa sallam ka ni aya nin fɔ a ma da o ma a ko ni den nana tuguni ko an bɛ mun kɛ ko n'a nana an bɛ seli wele a kiniyanfan na an bɛ sɔrɔ ka teli wele seli kɔrɔ ta nɔgɔmanfan na n'an banna an bɛ timinafɛn dɔ don a da la n'an k'o don a da la ni tile wolonwula sera an bɛ kun li n'an k'a li an b'a peze ka garamuda kɛ ka garamuda bɔ sanu na bon rasul ka tagasira d'an ma ni nin kɛla n'an ka nin kɛ an ka silamɛya la donc an bɛ furu mun kɛla nin ye an bɛ furu ninnu nafa sɔrɔ parce que den dɔ bɛ furu nafa di mɔgɔ ma kosɛbɛ e ka furu kɛ i ni muso don o don ale bɛ bolila kɛnɛ ma ko an b'an karisa ɲinina n bɛ mama ɲinina n bɛ sedu ɲinina ala an kisi a ma donc alhamdulillah ala ka min nɔgɔya an ye wala bi kumaw ka ca mɛ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ subhanahu wa ta'ala yarabi an ka min fɔ yarabi hali bi ala ka mɛtiri d'an bɛɛ ma a baara ala k'an fanga sa kɔrɔ ala k'an fanga sa kɔrɔ ala ni kiraba kanu kosɔn sɔli ala muhammad an balima Sherifila TV lajɛbaw an b'aw fo ni silamɛya ka foli ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu